Rusi jamana ka binkani Ukraine jamana kan o kunkan ko bena fanga sɔrɔ Putin ni Xi cɛ kumaɲɔgɔnya la. Chinois jamana ma sɔn ka Moscow ka binkani ni jalaki wa a y'a ɲini k'a yɛrɛ jira k'a fɔ ko a tɛna sen bɔ o kɛlɛ nin na k'a sɔrɔ a be tilebi jamanaw ka wulikajɔw jalaki ani k'a jira ko farajɛ jamanaw ka finitigi-setigi jɛkulu OTAN ni Ameriki ye sɔrɔdasi walew lawuli Rusi jamana fɛ. Kremlin fana y'o taama ni laseli k'a fɔ ko jumadon ko a bɛna kɛ Vladimir Putin ka weleli kan. Kremlin ka kumalasela Dmitry Peskov y'a jira ko M. Putin ni M. Xi bena ɲɔgɔn sɔrɔ kelen-kelen sufɛ dumuni dɔw la min labɛnnen don jumadon. Barobaw bena kɛ taratadon minnu bena kɛ jamana fila bɛɛ ka famaw fɛ. M. Peskov tun t'a fɛ ka kunnafoni di o baro kan. Putin ka jamana kɔkanko ladibaga Yuri Ushakov y'a jira ko nin kumaɲɔgɔnya nin be se ka kɛ sababu ye ka fɛrɛ kuraw sɔrɔ kɛlɛ la Ukraine jamana na yɔrɔ min na Rusi jamana ye gwɛlɛya sɔrɔ a ɲɛtali la. Putin ye Xi wele ka taa Rusi jamana na jabɔ dɔ sen fɛ fiɲɛsira fɛ cɛ fila nunu ye min kɛ desanburu kalo laban na. Putin y'a jira ko nin taama nin be se ka kɛ Rusi ni Chinois cɛsiraw fanga jira diɲɛ bɛɛ la ani ka kɛ politikikoba ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnyaw la. Xi ni Putin bena kuma ko minnu ɲɛsilen be jɛɲɔgɔnya bɛɛjɛ fanga yiriwali ma ani jɛɲɔgɔnya siratigɛw la Rusi ni Chinois cɛ. O fana na ani ka hakilina falen kɛ Rusi ni Chinois jamanaw ka jɛ k'a fɔ bɔfan siratigɛw la diɲɛ jamanaw ka jɛkuluba kɛnɛ kan. Kremlin y'o fɔ a ka kunnafonidi sɛbɛn kɔnɔ. Jamanatigi fila nunu bena u bolonɔ bila fana jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn nafamaw la a cikan fɛ.